Actuel Media filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ k'aw bisimila émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ mɔgɔ min bɛ ka lasa ma Isaka Mayiga ka bɔ Bamakɔ ka wuli ka munumunu ka na fo Kulukoro kɔnɔna la an bɛ Kulukoro Sokuranin na ni Sokura fɔra dɔnnikɛla mun n'a tɔgɔ fɔ bɛɛ b'a dɔn o ye Nɛgɛson Fɔnba ye Nɛgɛson Fɔnba n'a y'ale tɔgɔ fɔ o tɛ mɔgɔ dogolen ye ngɔnifɔla kunda an b'a tɔgɔ mɛn mɔgɔ min da ka caya o ye Jikɔrɔni Solomani Konatɛ an ka foli b'a ye nin waati in na karamɔgɔ Nɛgɛson Fɔnba an wulila ka se i fɛ bi ka na ɲininkali tɛngu la n'o ye dɔnniko ɲininkali ye n'o ye yiriko ɲininkali ye n'o ye dɔnniko ɲininkali ye an bɛ kuma di ma i bɛ foli kɛ i filɛbaga ni kanubagaw la mɔgɔ caman y'i tɔgɔ mɛn nka ma deli k'i ye fɔlɔ bi bɛna k'u siɲɛ fɔlɔ ye k'i kumakan mɛn Actuel Media sanfɛ nin waati in na diɲɛ bɛɛ sigilen bɛ k'i la Actuel Media sanfɛ i bɛ foli ni tanuni kɛ i filɛbagaw la an bɛ sɔrɔ ka don an ɲininkali kɔnɔ aw dansɔgɔni ko. Bon même a fɔ an minnu bɔra Bamakɔ ka na ka taama se la n'o tɛmɛna ka bɔ yen n bɛ dugawu kɛ jamana yɛrɛ ye an bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ caman lafiyalen tɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka ji kɛ sitanɛ Ala ka bɛɛ sabati u ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka Mali Ala ka ji a tasuma kɛ tɔɔrɔ bɛ Ala ka tɔɔrɔ in wuli ka bɔ an kan an b'o ɲini Ala fɛ i y'a faamu i ka foli jara ye ni ko ye Nɛgɛson Fɔnba donkan ye kɛnɛ kɔnɔ a ye foli kɛ a filɛbagaw la ka dugawu kɛ jamana ye karamɔgɔ Nɛgɛson Fɔnba an bɛna ɲininkali kunfɔlɔ tɛngu la n'o ye e yɛrɛ ba Nɛgɛson e ye jɔn ye ka bɔ min ani sigilen min Kulukoro kɔnɔ yan nɔ ne bɛ bɔ Sirakula Ndakumata ne faso ye nka n sigilen don yan bi n sigilen don yan Sokuranin na o ye tiɲɛ ayiwa karamɔgɔ i ka o jaabi jara ye jaabi ɲininkali kun filanan m'an bolo o ye i ye yiridonna ye i ye laturudonna ye i sigilen bɛ Kulukoro Sokuranin na bi ka mɔgɔw mago dilan Ala kama karamɔgɔ n'a ye ɲininka o dɔnniya an b'a dɔn dɔnniya gansan tɛ dɔw b'a ta du kɔnɔ facɛn ye mɔgɔcɛn ye nka dɔw fana bɛ yala k'a ɲini diɲɛ kɔnɔ ka ɲɛɲini ka s'a la yala ba Nɛgɛson y'a ta ɲɛɲini diɲɛ kɔnɔ ka s'a la ka n'i sigi yan wa walima i y'a ta du kɔnɔ facɛn walima mɔgɔcɛn ye. Bon ne ka turabu kalala so du kɔnɔ awɔ ne fa dɔgɔnin yan ne bolo don ka ne kalan n'o ne taama ɲini dugu jamana kɔnɔ ne ta ye mɔrɛ fan fɛ ye maa min yan ne bolo don o Dɔgɔtɔrɔ Samuja ye a denkɛ ko Gwandi o de y'a ne kalan donc ne kɔrɔkɛ ani n fa o de y'an kalan i y'a faamu ne ka turabu wulila o cogo an yɛrɛw fɛ yen ayiwa i da sera fɛn dɔ ma sisan n'o ye turabu ye o ye mɔgɔ min y'i bolo don nka yani an ka se turabu ma fɔlɔ an ka ɲininkali fɔlɔ an kun ye a sinsin yiri kan parce que n'i kɛra turabu masa ye i mago bɛ yiri la donso mago bɛ yiri la somaw mago b'a la diɲɛlatigɛ yɛrɛ tɛ se ka taa yiri kɔ yala aw minnu ye yiri dɔnnaw ye bi ni ko i ka fɛn fɔ yiri kan a bɛ se ka mɔgɔw mago dilan wa a bɛ se ka mɔgɔw mago sa wa a bɛ se ka fɛn ɲɛ mɔgɔ ye wa a bɛ se ka mɔgɔ yɛlɛma wa. n tɛ baasi ye o mɔgɔ bɛ yen bi i bɛ se k'a fɔ i tɛ kuma de ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ adamaden bilennen don jigi la n'i bana na i bɛ furakɛ ni kungo b'i da wuli ka bɔ i kan jiri b'a bɔ i kan jiri kɔni an bɛ mɔgɔw fo k'Ala fo parce que Ala min y'a jiri in turu an bɛ jigin Ala de fo o la n'o tɛ jiri dan t'a la ayi dan t'a la kabini a turabu da ne donna turabu kɔnɔ n ma tile kelen dɔn ka boli mara tile kelen ayi n m'o kɛ ayi n ta nin bɛ jiri ye ani turabu nka yala mɔgɔ bɛ se ka kɛ jiri masa dɔnna ye yiri masa dɔnnaba ye ka sɔrɔ boli t'i bolo i tɛ foyi yɛrɛ kɛ tuguni o kɔ yala yiri gansan gɛrɛgɛrɛ bɛ se ka fɛn ɲɛ mɔgɔ nin fɛ o bɛ kɛ a ka ca po o bɛ kɛ a gɛrɛgɛrɛnin kɔni i tɛ foyi kɛ jiri kɔ an dɔw tɛ sɔn o ma kuma dɔ la o ye tiɲɛ ye jiri dɔw bɛ taa ka taa jiri bɔ ka maa furakɛ k'a ban hali bisimila i t'a la o jiri bɛ yen i y'a faamu o jiri bɛ yen o ye tiɲɛ dɛ o ye tiɲɛ jiri bɛ yen jiri b'a kɛ. i ka o jaabi jara n ye kojugu karamɔgɔ ba Nɛgɛson ɲininkali min b'an bolo halisa an bɛ yiri kɔnɔna la n'i y'an ye yiri fila f'i ɲɛna sisan
zaban ani gababile i ka dɔ fɔ an ye zaban kan zaban yiri sugu jumɛn don zaban a bɛ kɛ ka bana de furakɛ wa zaban bɛ kɛ ka mɔgɔ mago dilan wa gababile filɛ o cogo la k'o kɛ misali ye minnu bɛ k'an filɛ nin waati in na sisan u k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna ko an nana mɔgɔ min fɛ yen yiri ko sira kan mɔgɔ bɛ se k'i jigi sɛbɛ la. i ye da sera nsaba min ma nsaba n'i y'a bɔ da dɔn k'a kɛ cogo dɔn a bɛ se ka maa kɛ fɛn ye siga foyi t'o la a bɛ se k'i ka bana furakɛ i ka denko gɛlɛyalen a bɛ se ka tɛmɛ nsaba fɛ o bɛ kɛ nsaba kɔni a tɛ fɔ ka ban hali a feere bɛ mɔgɔ bila awɔ gababile kɔni bɛ bana furakɛ a ka ca i bɛ se ka bana si wolonwula kɛ minnu tɛ kelen ye i min se de a kan a bɛ dɛn k'o bɛɛ la gababile ni i kungo gɛlɛyara i bɛ taa gababile bɔ k'a d'i ma a b'i kungo nɔgɔya ni banajugu b'i la i bɛ taa bɔ i bɛ dugawu d'a kan ni bana in wuli ka bɔ i kan ye a m'o k'a la ni ala sɔnna a b'olu wuli ka bɔ mɔgɔ kan awɔ a bɛ se ka kɛ a bɛ kɛ kosɛbɛ. o kɔfɛ yiri dɔ bɛ yen tuguni yiri mun yɛrɛ mɔgɔninfinya la n'i sinsin o kan depuis den fitinin i b'a fɔ ko ka denw ko yiri la ka den mɔgɔninfin yɛrɛ i ka to k'i ko yiri la quoi yala n'an ko bi i ka dɔ fɔ i filɛbaga ni kanubaga ye bi yiri ko la u k'u hakili to yiri la yiri min bɛ se ka u ka diɲɛlatigɛ nɔgɔya u bolo walima ka kɛnɛya sabati u bolo la i bɛ se ka mun de fɔ. Yiri ka ca si b'o la jiri dɔ bɛ yen ko dɔlen maa caman t'a dɔn nka a bɛ yen o binama de don i b'o bɔ n'i sera a bɔcogo la k'a kɛ k'i denmisɛnnin ko ala bɛ sɔn k'i dɛmɛ i ka sijɛ bɔ ala bɛ sɔn o ma ka si caman di ma a b'o kɛ a b'o kɛ a yiri tɔgɔ saya kan a jiri tɔgɔ ye fɛn si de ko don e kun yiri dɔ bɛ yen k'a bɛ i n'a fɔ bin a tɔgɔ b'a ko dole wa o y'a dilanna de ya o y'a dilanna de ye i y'a faamu o ye dɔli ye a bɛ bɔ kɔdaw la i ka o jaabi jara kojugu Actuel Media filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan halisa an ka foli b'aw ye bi an bɛ Kulikoro kɔnɔ an bɛ Kulikoro Sokurani na an bɛ mɔgɔ min fɛ nɛgɛsɔn fɔnba an fa n'an mɔkɛ don a denw a n'a ka kalanden olu sigilen b'a kɛrɛfɛ an ɲɛ b'olu de la n'ala sɔnna yanni an ka bɔ émission kɔnɔna la an bɛna kuma di mɔgɔ kelen ma o ka foli kɛ nka yanni an ka taa émission bayɔrɔ la karamɔgɔ ɲininkali filanan b'an bolo an bɛna don o kɔnɔ o ye mɔgɔ caman b'i dɔn n'o ye wa i sigilen bɛ ka mɔgɔ caman jigi tugu n'o ye yan n'o ye laturu ye n'a ye ɲininkali laturu kan laturu ye mun ye laturu bɛ se ka mun dilan laturu bɛ se ka mun tiɲɛ bakuruba la i bɛ se ka mun de fɔ laturu kan. bon n bɛ se ka fɛn fɔ turabu kan parce que ne y'o f'i ye kabini ne y'a turabu da daminɛ n ma boli ta don kelen ayi bon ma taa dugu rɔ n bɛ yan de ne tɛ hali Bamakɔ dɔn n t'o dɔn. ma faamu e fa k'i ma deli ka se Bamakɔ siɲɛ a ka ca mɛ ko ne sira yen o tɛ yen ne ka Bamakɔ taa man jan n bɛ taa ni n taara ci la ka segin a banna jiri an ka kuma turabu kan turabu wa turabu kɔni dan t'a la i b'a dɔn ka dan yɔrɔ min na i bɛ Ala fo k'i kalabaa fo n'o tɛ dan t'a la ayi turabu kɔni i bɛ se k'a fɔ ne danna yan o ye tiɲɛ ye nka a tɛ tɛmɛ nin kan kɔni ayi maa si tɛ se k'o fɔ ayi turabu kɔni i ye min dɔn i bɛ dan ye min fɔra i ye i b'o dɔn dubabu bɛ dubabu da i kan ka fɔ min ye o de bɛ fanga don i la n'i y'a mɛn ko dɔnni yɛrɛ fɔlɔ barika don n'o tɛ i bɛ taa dɔw sɔrɔ o falen don n'i y'a fɔ fɛn k'a bɛ ɲa nka n'i k'u ka maa ko dɔw bila o tɛ se k'a ɲa barikanden ye de ye n'o tɛ turabu ye fɛn ye dɛ turabu mako ɲa kosɛbɛ a b'a ɲa nka an b'a ye mɔgɔ caman bɛ tubabu da n'a nana seko fanfɛla la se caman t'u ye dɔw fana b'a fɔ ko tubabu dɔnni tɛ ko tubabu dɔnni ani setigiya ko tɛ ɲɔgɔn ye sira la
yala ba cɛ sɔn bɛ se ka ba nɛgɛ sɔn bɛ se ka hakilina dɔw kan wa k'a fɔ ko tubabudala bɛɛ diyagoyalen tɛ ka kɛ fɛntigiba ye o ma dogo ala yɛrɛ ma mɔgɔ bɛɛ kɛ fɛntigi ye mɔgɔ i bɛ se ka baara kɛ i se nin ko in na i b'a kɛ mɛ e ka baara tɛ e b'a kɛ i bɛ kɔni mɔgɔ bɛ lakodɔn i bɛ se ka mɔgɔ bila a la n'o tɛ ani tɛ fɛn dɔ tɛ kelen ye bon dɔnni kɔni ye n y'a kuma kelen min f'i ye a tɛ tɛmɛ kan dɔnni yɛrɛ kɔni t'a la ye barika ye i fa i ka o gasi tigɛ k'o barika sɔrɔ k'i balimaw barika ɲini kana bila i balimaw la kana bila maa dɛsɛntew la u to yen n'i ma se ka min ɲa ye k'a to yen kana bi maa kan o kɔni n'i y'o kɛ o bɛ i susara i ka dɔnni nɔ kɔni n'i b'a kɛ dɔrɔn i b'a kɛ ten ayiwa i ka o ɲininkali jara i ka o walawalali jara kojugu ba nɛgɛsɔn karamɔgɔ ɲininkali m'an bolo an b'a mɛn laturudalaw da turabudalaw da ko jinɛ so 8 mɔgɔ so 8 ne walima n'i ma se a fɔcogo la i b'a latile ka laturu kɔni so 17 ye yala n'an ko an k'i da don o danfaraw la danfara jumɛn bɛ jinɛ so ni mɔgɔ so cɛ ani jinɛ so ye jumɛn ye mɔgɔ so ye jumɛn ye hali ni m'a bɛɛ fɔ i bɛ se ka fila fɔ a la walasa an bɛ se ka temps économiser cogo min jinɛ kɔni jinɛ ni mɔgɔ kɔni o ye turabu ye adamaden bɛ yen jinɛw bɛ yen donc jinɛ kɔrɔ sigi mɔgɔ hadamaw bɛ yen donc saw o ye mɔgɔ den ye alimankusi o ye jinɛ mahamadu ye jinɛ umaru ye jinɛ n'i y'a faamu ayuba fana ye jinɛ mɔgɔ ka ca solomani musa usmane o de zumana ye wa ani ibrahima o de taliki ye o ye ibrahima ye i ka nin jaabi jara kojugu nka an bɛ fɛ ka mun dɔn ba nɛgɛsɔn o de ye yala jinɛsow ani mɔgɔsow yala so dɔw de bɛ minnu ka teli adamadenw mago dilanni fɛ kosɛbɛ o de ye jinɛso ye walima o de ye mɔgɔso ye wa walima a bɛɛ lajɛlen nɔ ka teli nka danfara min bɛ o so ni ɲɔgɔn cɛ dɛ an mago bɛ ɲɔgɔn de la minɛ k'o walawala kosɛbɛ tɛ kelen ye jinɛ kɔni ni hadamaden tɛ kelen ye n'i y'a faamu mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'i bɛ baara kɛ k'o bɛ se ka maa mago bila bon magosa jɛngɛ t'i la nka i b'a sɔrɔ i bɛ dɔ falankala la jinɛko la donc n'i y'a ye k'a fɔ i bɛ fɛn sɔrɔ kɔni ka se ka mɔgɔw bila ko b'a fɔ nin ɲana a sababu de bɛ turabu la turabu nin tɛ se ka taa ni jinɛ tɛ jinɛ kɔrɔ sigi mɔgɔ hadama baara de bɛ kɛ n'o fila ye u bɛ bagan si ka baara kɛ u bɛ fara ka o ɲɔgɔn u bɛ baara kɛ o bɛ kɛ kosɛbɛ jinɛ dama bɛ baara kɛ mɔgɔ yɛrɛ dama bɛ baara kɛ nka n'i ka laturu da kuma dɔ la cɛndalaw b'a fɔ ko jinɛso mana ko jinɛso den dɔ mana i ka laturu kɔnɔ walima ni so dɔ mana i ka laturu kɔnɔ yala ni jinɛso yɛlɛ mɔgɔ ka cɛn na walima i ka cɛn b'a la an kɔni tɛ laturu da la nka an b'a mɛn o da yala i bɛ se k'i da don o la dɔɔni wa yala o bɛ hɛrɛ kofɔ walima i bɔnɛ kofɔ walima a fɛnw nacogo tɛ kelen ye dɛ olu min fɔ o ye turabudalaw b'a fɔ de ko turabuden si ma ka so sɔrɔ u b'a fɔ an k'a cɛ fo a ma na f'a ka na an ko min tiɲɛ da kuma la ni turabu yɛrɛ den si ma ka so sɔrɔ cɛkɔrɔba an ka karamɔgɔ b'a fɔ ko a ye wuli a ka sigi a kan o kun bɛ kɛ o ye turabu taacogo ye dɛ fo a dɔ k'a ka so sɔrɔ maaw b'a ma o de kan n'i y'a mɛn k'i bɛ tiɲɛ fɔ n tɛ wuli bɔ n tiɲɛ kan i ka sɔrɔ i ka so la dɛ nka ni so t'i fɛ n'i bɛ tiɲɛ fɔ a bɛ laban dɛ a bɛ dabila dɛ n'i b'i ka so sɔrɔ e ka ɲi i fɔ ma an bɛ ba nɛgɛsɔn fɔma fɛ Kulukoro kɔnɔ halisa émission dɔɔni kɛnɛ an b'a kɔnɔ an bɛ ɲininkaliw an bɛ ka sɛnsɛn ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni karamɔgɔ yanni an ka bɔ tiɲɛ kɔnɔna la an ye tiɲɛso 2 ta an bɛ fɛ i ka dɔ fɔ an ye o 2 kan hali n'a sɔrɔ i da mɔgɔ tɔgɔ la Sawu Badara ani Alimakusi i ka kuma la sa i y'a fɔ ko Badara ko ye mɔgɔso ye n'i ma fili ko Alimakusi ko ye jinɛso ye yala o so 2 n'an ko i ka dɔɔni fɔ olu kan sisan u magoɲa ani yala u kɛwalew la i bɛ se ka mun de fɔ an ye kan o kɔni Badara kɔni bɛɛ bilennen don Badara de la n'i y'a mɛn ko diɲɛ don o don jigi de don bɛɛ bilennen don jigiso de ni jigi t'i la dɔrɔn i ka hadamadenya banna donc mɔgɔw b'a ma ne don Bakari kan o de kosɔn ale ye jigiso de ye donc i bɛ fɛn o fɛn ɲini a bɛɛ b'ale kɔnɔ Alimakusi a bɛ baara kɛ
a bɛ baara kɛ a ka ca a bɛ ɲuman kɛ a bɛ juguman kɛ a bɛ se nka an b'ale ko mɛn juguman kɛli la ka caya mɔgɔw b'a fɔ ko datugulan don a bɛ ɲuman kɛ a bɛ ɲuman fɛnɛ kɛ a bɛ ɲuman kɛ donc ba nin ka sababu tɛ ka mɔgɔw mago dilan n'o fana ye wa a bɛ mɔgɔ mago bila a b'a kɛ i fɔ n ba karamɔgɔ o diyara n ye kojugu ɲininkali min b'an bolo n'an bɛna s'a ma o de ye bi mali kɔnɔ laturudala ka ca kojugu yala e hakili la mun de nana n'a ye parce que a ka ca a kolonw b'a la a ɲumanw b'a la bon anw minnu ye kunfin ye anw tɛ ɲuman bɛ dɔn a la bilen walima anw tɛ kolon ni ɲuman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bilen yala ayiwa o yɔrɔ man ɲa n'i y'a fɛn min ɲini k'a ɲɛdɔn hali ni masako min na kɔni i bɛ min bila o na kɛ tiɲɛ ye mɔgɔ ɲa mɛ ne m'a ɲɛdɔn ko fɔ a fɔra a bɛ kɛ e taara tile kelen e y'a ta ka taa i ma baraka t'i la a la i karamɔgɔ t'i la o taama man di dɛ ayi o ko kɔni taama man di fo k'a sɔrɔ karamɔgɔ de b'i la sisan an b'a yɔrɔ caman min sisan ko nin ye turabudala ye o karamɔgɔ t'o fɛ koyi o tɛ yen dɛ karamɔgɔ t'a la dɛ o tɛ yen dɛ walayi u taa sugu ni ka luwanse la bamakɔ k'u sigi o kɔnɔ mɔgɔ dɔ fana t'o sɔrɔ yen i bɛ bɔ dɛ i kɔni bɛ bɔ n'i donna kɔni i bɛ bɔ nka an m'a mɛn k'a fɔ ko ni karamɔgɔ tɛ mɔgɔ min na n'i taara i tulo gɛlɛya k'i sigi laturudala la k'a fɔ ko kɔlɔlɔ b'a la yala i bɛ se k'i da don kɔlɔlɔ min dɔ la wa a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye mɔgɔ min i bolo ma don tiɲɛna karamɔgɔ tɛ i tɛ foyi dɔn i bɛ t'i sigi ten dɔrɔn ka fɛnw ci papiye sanfɛ ka mɔgɔw nɛgɛ a b'a k'a yɛrɛ de la n'i ye mɔgɔw nɛgɛ i tɛ maa nɛgɛ i b'i yɛrɛ nɛgɛ n'i y'a turabu kɔni ni bi tɛ ni an ko an ka maakɔrɔbaw kun b'an bolo don o kun bɛ datugu foyi tɛ don foyi tɛ bɔ turabu kun bɛ kɛ ten fɔlɔ n'a kɛra sugu ye sisan o ye sisan ta ye dɛ a kɔni a ma daminɛ o kan a ma daminɛ o kan an kun bɛ bolo ko tuma min na n'an bɛ bolo don yan i bɛ n'a sɔrɔ an cɛ 10 cɛ 20 a bɛɛ bɛ kɛ don kelen i y'a faamu da de bɛ tugu maa si tɛ don hali min sigilen bɛ i tɛ wuli f'a ka ban e t'o si dɔn e t'a tiɲɛ dɔn fɔ k'a kɛ ten ko a bɛ kɛ don dɔ i bɛ yɛlɛ fɛn dɔ kan i b'i mago sa dɛ o kɔni b'a la o de don ayiwa i fɔ n ma karamɔgɔ i ka nin walawala fana diyara n ye kojugu halisa an bɛ to laturu kɔnɔna la yanni an ka bɔ o kɔnɔna la laturu so minnu b'a la n'an kumana dɔw kan sisan an kumana badara kan an kumana alimakusi kan nka laturudalaw ka cayali est-ce que a tɛ ka gɛlɛya se aw ma aw ka baara kɔnɔ wa parce que a ka ca bi mɔgɔw b'a fɔ k'aw bɛɛ ye kelen ka sɔrɔ a ɲuman minnu bɛ yen mɔgɔw b'u pan olu fana kunna yala a tɛ se ka lagosi dɔw lase aw ma aw minnu bɛ a tiɲɛ kan ayi a t'o kɛ n'i taara suguba dɔ bi bɛɛ bɛ taa sɔrɔ bɛɛ bɛ taa sɔrɔ a n'a cɛra nin kɔ minnu bɛ yen olu bɛ tiɲɛ kan a bɛ laban la a bɛ laban la awɔ n'i y'o kɛ cogo dɔrɔn a bɛ k'i n'a fɔ k'i ɲɛngo ye i b'o to yen halisa i ka ɲininkali diyara n ye kojugu nka yanni an ka taa ni e ka ɲininkaliw ɲɛfɛ an ɲɛ bɛ i denw na an ɲɛ bɛ i ka kalanden dɔw la donc n'i ka jɛ ye i bɛ se ka mɔgɔ kelen jira an bɛ micro d'a ma a bɛ foli kɛ hali n'a bɛ seconde 30 ɲɔgɔn ye a bɛ foli kɛ Axel Media la ani filɛbaga ni kanubagaw la an bɛ sɔrɔ ka segin ka don an ɲininkali kun laban kɔnɔna la donc n'o ma kɛ baasi ye kɔni nin ye a tɔgɔ Ngolo ɲama i ka micro ni minɛ komi ne ka jan dɔɔni i bɛ foli kɛ Axel Media la ka foli kɛ i fa walima i karamɔgɔkɛ n'o ye ba nɛgɛsɔn ye baasi tɛ an bɛ foli di ala bɛ ba na an filɛbaa bɛɛ ma aw yɛrɛ taamakɛla ka foli da bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli kɛ n bɛnkɛ n'o ye nɛgɛsɔn ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a mana kɛ cogo cogo ne bɛ yan sisan n sigiyɔrɔ kɔni tɛ yan mɛ n bɛ ale fɛ sisan an bɛ foli da n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ ala ka a ka baara ala ka ji d'a bolo aw yɛrɛ taamabagaw ka foli k'a bɛɛ lajɛlen ye ala k'a ka baara taa ɲɛ an kɔni fana bɛ baara in degeli la dɔɔni an kɔni foli min bɛ ne bolo ka fɔ o ye nin de ye aw yɛrɛ ni cɛ ni baraji ayiwa nin ko ye a denkɛ ye ani a ka kalanden n'o ye Ngolo ye a ye foli kɛ Axel Media sanfɛ filɛbaga ni kanubagaw la halisa an b'a ɲini aw fɛ aw ka émission a y'a partager an bɛ mɔgɔ min fɛ bi nɛgɛsɔn fɔnba n'a sigilen Kulukoro ba nɛgɛsɔn ɲininkali min b'an bolo an bɛna s'a ma o ye n'an ko bi i ka welemada dɔ kɛ ka se Mali laturudalaw ma
Mali tiɲɛ bɛɛ ma a welemada bɛ se ka kɛ mun ye i bɛ se ka mun de f'u ɲɛna an bɛ min f'u la ala ka barika don u la u bɛ fɛn min kɛ ala ka ɲa ka di u ma ala k'an kisi tɔɔrɔ ma tɔɔrɔ in bɛ jamana in kɔnɔ ka ji k'a tasuma na ayiwa an ka ɲɛmɔgɔw ala ka barika don u la ala k'u bɛɛ kan kelen kan ne kɔni bɛ ka min fɛ o de y'o ye salamamadu ayiwa i ka welemada jara n ye kojugu n'an ko k'i hakilina fana di jamana bɛ taabolo min na bi n'o ye an bɛ mun kɔnɔ n'o ye transition fanga ye transition fanga n'an ko k'i hakilina di a taabolo la walima ladilikan dɔ i bolo ka se Mali ɲɛmɔgɔw ma bi a bɛ se ka kɛ ladilikan jumɛn ye bon fɛn min kɔni bɛ yen kɔni o ye an b'a ɲini u fɛ u ka bɛn kelen kan ni mɔgɔw bɛnna ayiwa a ka ca ala fɛ a bɛ min kɛ a bɛ ɲa nɔ mais n'an bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ko caman bɛ yen o tɛ ka bɛn an b'u fo ka hali bi an bɛ barika da u ye u ka bɛn kan kelen kan ni ala sɔnna u bɛ diya an ye kosɛbɛ i ni baraji ni ye an ye émission dɔɔni kɛnɛ kɔnɔ ni an selen émission kuncɛ yɔrɔ la an tun bɛ mɔgɔ min fɛ yen bi nɛgɛsɔn fɔnba n'a sigilen bɛ Kulukɔrɔ Sokura la an bɛna a téléphone numéro di filɛbaga ni kanubagaw ma mɔgɔ min bɛ fɛ ka wele ka foli k'a la walima ka wele ka laɲini dɔ k'a fɛ i bɛ se ka appel kɛ 76 22 71 20 n bɛ segin a kan 76 22 71 20 ne bɛ dan sigi an ka bi émission na an bɛna karamɔgɔ ba nɛgɛsɔn i bɛ kumakan laban an ka plateau sanfɛ yan ani folikan ka di i filɛbaga ni kanubaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n bɛ Mali kɔ kan ani Mali kɔnɔ na n b'a cɛman n'a musoman bɛɛ fo ala k'an kisi tɔɔrɔ ma ala ka sɔrɔ yidi gɛlɛya min ala ka ji kɛ a ta sɔn ala ka bɛɛ sɔrɔ a tɛ ni mɔgɔw cɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka nin sa in kɛ sa ɲuman n'an bolo gɛlɛya min ala k'a ɲini ka bɔ an kan ala k'o kɛ kira kosɔn bidiyo kosɔn salala Muhamadu Actuel Media filɛbagaw ni bɛ dan sigi an ka bi émission na an tun bɛ mɔgɔ min fɛ yen bi nɛgɛsɔn fɔnba n'a sigilen Kulukɔrɔ Sokura la an y'a ka téléphone numéro di mɔgɔ bɛ ne yɛrɛ ka téléphone numéro la ne bɛ ka émission présenter Isaka Mayiga 94 88 90 10 nɛgɛsɔn numéro an bɛ segin a kan 76 22 71 20 nin de tun b'an bolo bi émission dɔɔni kɛnɛ kɔnɔ an b'a fɔ aw k'an bɛn jeudi Actuel Media sanfɛ mɔgɔ min bɛ technique la o ye Abilaye Mayiga ye merci